balimaw an bena bi alamisadonya an bena donkibaru daminɛ ni lahalaya min kɔsa in na n'o kɛra farabugu ye dugu ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ malo cikɛyɔrɔ don sabu a bɛ office du Niger wala office de Ségou nin ye foroba binnen ye faso fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a b'an ka falakɔlɔnaw de la joli b'a babolo in a bi tɛmɛ Ségou fɛ ka taa ɲɔnɔ hali ni joli b'a babolo tɛ taa ɲɔnɔ o babolo in de Ala ye Mali sɔn dugukolo min tuma dɔ la n'i ye banamini da ji ɲɛ dɔrɔn a bɛ walankata ka taa cikɛforow la o ye Ala ka nɛɛma ye nɛɛma min maa bɛ se k'a fɔ ni farafinna yɛrɛ tilebiyanfan bolo in ta cikɛ dugukolo min bɛ anw faso Mali dugukolo kan a tɛ tilebiyanfan jamana in si la joli b'a ye ba min ni maa minnu bɛ yen denmisɛnw b'a dɔn cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw cogo min aw bɛ se ka faamuyali kɛ dɛ jɛgɛ camancɛ kolo in a bɛ jɛgɛ camancɛ la cogo min k'a ta ku la fo ka se a kunkolo ma Mali fana joli b'a kɛn bɛ ka Mali kɛ o cogoya de la ni bɛ an faso Mali la ni kolo bɛ an faso Mali la min bɛ kɛ sabu ye ka Mali farisogo bɛɛ lajɛlen ni camancɛ kolo bɛ an faso Mali la o ye tilebiyanfan yɔrɔ camancɛ la ka taa fo Mali kɔrɔnfɛ seleke camancɛ la nin ye Ala ka nɛɛma ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne ni Chinois ka lasigiden dɔ de la ka kuma a ko Mali ye galomajira de ye aw yɛrɛw t'a fɔ ten ko galomajira i bɛ ko dɔ ye ka tila ka lahalayaw lajɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka yala nin sera ka kɛ cogo di wala mun y'a to nin ma se ka kɛ a bɛ maa kamana gan kosɛbɛ Mali bɛɛ diɲɛ kamana gan fɛn caman fɛ yala fo ka se nin yɔrɔ in ma k'a fɔ ko an ka jamana tɛ se ka ci kɛ fo ka siri sanji la ni san ma na ni san ma labɔli kɛ san o san Mali b'a fɔ k'a fɔ ko dunkafa tɛ yen wa anw bɛ fɛnw san ka bɔ wali jamanaw kɔnɔ jamana minnu Ala ye fɛn min di anw ma dugukolo ni ji la hali ni y'a tila 100 ye hali a ma o 5 di o mɔɔw ma nka olu ka balo bɛ doni ka se anw fɛ yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba nin ye galomajira ye dɛ ne yɛrɛ bɛ min fɔ sisan ne Jose Traoré ne ye ko dɔn ka sɔrɔ n bɛ taa Bɛlɛdugu ni samiya tun sera waati o waati an fa tun b'an bila lɔkɔli mana datugu k'an ka taa Kɔlɔkani Bɛlɛdugu k'u ka taa an yɛrɛ dɔn ne tun bɛ baw gɛn ne tun bɛ taa cikɛ foro la ne kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen u k'a ma ko Guanfa a tun bɛ cikɛ buguda de la ɲɔmasa de tun don ne bɛ deli ka taa i b'a sɔrɔ san 7 ɲɔ cikɛlen o bɛ sɔrɔ a ka bugufiyɛ la n b'a fɛ k'a fɔ aw ye dɔrɔn balo min n'o cikɛra ɲinɛ a bɛ se ka san 5 kɛ san 6 san 7 kɛ ka sɔrɔ a ka dumuni ma s'o ma feeretaw bannen kɔfɛ misi tun b'a fɛ misi wɛrɛ tun b'a fɛ yɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka kɔngɔ ni fɔ o dugu kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ anw ka jamana a bɛ lahalaya nin na kabako hadamaden n'i ma fiɲɛyara kaban ni dan di yɛrɛ la n'i tɛ maa cɛsirilen ye n'i tɛ maa kisɛ ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ye anw lamɔ cogo min o lamɔli dɔ ye jumɛn ye an kana kɛ mankundan ye an kana kɛ nantankolo ye an ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye ɲamakɛlɛkɛ dɔ bɛ Bɛlɛdugu a y'a fɔ ne ye k'a fɔ ko bamananya jogo de tun don k'i banba k'i cɛsiri i sirilen tɛ foyi la fo dabakala i cirilen tɛ foyi la f'i yɛrɛ dusukolo i sirilen tɛ foyi la fo i ka baara kɛlen ngo de y'a to anw fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ fɔ ka fɔ garijɛgɛ o ye Ala ta ye nka ɲɛsen yɛrɛ kɔrɔ cɛsiri nɔ b'o la kosɛbɛ fo Bɛlɛdugukaw b'a fɔ ko yɛrɛwolo k'o tɛ fadento don fadento ye mun ye n'i banna baara ma k'i ban k'i cɛsiri k'i dahirimɛ ɲini n'i ka fanga ye n'i ka jija ye i na siri mɔgɔ tɔw la i na kɛ fadento dumuna ye fadento o de ye i fadenkɛ ka baarakɛla ye o kɛra muso ye sa o kɛra nafolo ye o kɛra ɲɔ ye o kɛra fini ye o mana kɛ fɛn o fɛn ye a y'a cɛsiri k'a ɲini cogo min n'i yɛrɛ y'i cɛsiri k'a ɲini ten tuma dɔ la Ala bɛ fara i kan garijɛgɛ ye tiɲɛ ye nka ɲɛsen yɛrɛ kɔrɔ anw Bɛlɛdugukaw ko k'o ye cɛsiri nɔ ye kuma in fɔ kun ye fɛn min ye dɔrɔn farabugu sigilen don fɛn min kan o ye baara de ye n'o ye dugukolo baara ye farabugu ye cikɛ dugu de ye hali ni duguba tɛ i n'a fɔ Dɔgɔfire i n'a fɔ Ɲɔnɔ farabugu sigilen sɛnɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye malo cikɛ ye farabugu ye Ɲɔnɔ mara dugu dɔ ye nka a bɛ Dɔgɔfire de kɛrɛfɛ kɔsɔ in na de o farabugu in de la dɛ kumaɲɔgɔnya sɛbɛ yɛrɛ la o de latigɛra marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko k'u nakun ye alisilamɛya kɛlɛ ye k'u ka jamana in ka jagoya hali ni marifa de bɛ ta ka kɛlɛ kɛ ko ka Mali yɛlɛma ka kɛ silamɛ jamana ye u jo de b'a la sa wa u jo t'a la sa wa ne b'o jaabi to aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bolo
o wale indi nana wolo kelela kelemi dugu caman be olu daminɛna k'u karaba fɛn min bi fɔ be o de nana wolo kɛlɛjuguba de la ka taa duguw daminɛlen kɔfɛ yala karaba don sa wa yala nunu nakun ye tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ ko don wa binganikɛlaw don o jaabi o bɛ jateminɛkɛlaw bolo ani a kɔlɔlɔ bɛ mɔgɔ minnu kan marifatigi minnu n'u kɛra nafɛn ye dɔw yɛrɛw ko n'i ye jama in tila a bɛ tilancɛ bɔ wala a tɛ tilancɛ bɔ wala ka ca ni tilancɛ ye malidenw tɛ hali ni tuma dɔ la an bɛ misaliya min ta sisan i n'a fɔ fila tɛ mali kelen na dugu kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fulaw u ju jɔyɔrɔ dɔ ye an faso mali ye sabu n'i y'o furancɛ in ta o bɛ marakɔnɔ mara min seyiku amadu n'ale ye masina jamana sigi o tun ye alisilamɛ jamana de ye sariya jamana de tun don o waati ninnu dɛmɛna o marifatigi ninnu u ka wale in de na kɛ sabu ye mali yɔrɔ caman bɛ yen mɔɔw fana wulila k'a sabu kɛ jamana dɛsɛli min kɛra bɛɛ b'a kalama k'a fɔ mali mara a tɛ mali mara kɛbagaw bolo bi jamana bilalen don a yɛrɛ ma yɔrɔ caman fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka tamasiyɛn ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka wale ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka cɛsigiw ye a tɛ nin yɔrɔ kofɔlen o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bilara u yɛrɛ ma ten ka sabu kɛ olu yɛrɛw ka fɔcogo la sigiyɔrɔ caman bɛ yen u yɛrɛw ka fɔcogo la i n'a fɔ bajangara mara i n'a fɔ segu mara i n'a fɔ mɔpti mara yɔrɔ mɔɔw de wulila olu fana ye o yɔrɔ sigibaw ye min fɔra an ye aw fɛ mali sigiyɔrɔma tu tigɛ fɔ k'a sɔrɔ a tu tigɛra donsow fɛ ni ye yɔrɔ caman hali bamakɔ kɛ bamakɔ ko a tu tigɛra mɔgɔ fɛ mɔgɔ min n'u k'a ma ko banba o fana ye fɔcogo dɔ ye nka mali kɔni sigiyɔrɔ ka dɔgɔn k'a fɔ ko donsow de bɛ yaala donsow ka kungo yaala senfɛ u bɛ taa se yɔrɔ dɔw la a kɛra a fɔr'u ye sa fɛnw fɛ wa dali masa y'u bilasira wa a mana bɔ sira o sira fɛ olu de bɛ kungo yaala o y'a sɔrɔ jamana in yɔrɔ caman ye tuw de ye n'u sera yɔrɔ nima yɔrɔ dɔw la u bɛ sigi o yɔrɔ ninnu na o caman sigi daminɛna donsow fɛ wala a donso ninnu caman fana bɛ yen tilema fɛ u bɛ donsoya kɛ nka samiya mana se u bɛ ci kɛ mɔgɔw fana ma fɛn min faamu a kɛra dɔw ɲɛna k'a fɔ i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ a nana mali kɔnɔ an kɔrɔ kunungo de k'a sɔrɔ mali bada mali kudayi k'a daminɛ mali jujɔn ni dugukolo in jujɔn fo ka se bi ma sigili la hadamadenw fɛ a ma taa silamɛya kɔ e ka misali ta bani mali yɔrɔ jumɛn bɛ yen ko a ma sigi ni donsow wala diinɛtigiw ye minnu bɛ yen n'u bɛ yaala ka silamɛya walankata olu fana ye taamakɛbagaw ye mun don n'a fɔ jose o tuma yalaw cikɛlaw olu mana kɛ sigibaa ye yala bagangɛnnaw don tiɲɛ don mali jujɔn cikɛ baganmara ni mɔni kudayi mali sigira n'o ye mɔnikɛlaw olu ye u ka dagaw sigi jɛgɛ caman bi sɔrɔ yɔrɔ min u taara u sigi o dɔw kɛra dugu ye bagangɛnnaw fana u bi bagan gɛn n'u sera yɔrɔ dɔ la n'o yɔrɔ kɛra yɔrɔ nima yɔrɔ ye n'i taara an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko mopti mara ne taara fo yuwaru an ka bakuru min bɛ yen n'u ko a ma ko lagdebo o lagdebo camancɛ la yen ba bi bolo fila bɔ tuma dɔ la o camancɛ kɛnɛ ninnu ne taara yɔrɔ dɔw la a bɛ ɲini ka dugu tan ni kɔ bɔ a bɛɛ ye fuladuguw de ye minnu y'a dugutigiw ye o ye fulaw ye minnu y'a alimamiw ye o ye fulaw ye n ye masina min fɔ sisan masina tun kɛra maradugu ye seyiku amadu ka waati foyi tun tɛ kɛ fo min ye a silamɛya diinɛ ye nin bɛɛ fɔ kun ye fɛn min ye dɔrɔn o de ye k'a fɔ kɔsa in na mɔgɔw dɔw jamanadenw b'a la i n'a fɔ yad agale amadu kufaw a n'o ɲɔgɔnnaw olu y'a ye u ka fɔcogo la k'a fɔ jamana in bɛ ka mara nazaraw de ka kuntilenna n'u ka hakilinaw la olu ye marifa ta u bɛ ka faransi nazara jamanaw hali mali sɔrɔlasiw kɛlɛ mɔgɔ dɔw n'a fɔ jose yalaw o tuma olu bɛ ka jamana kɛlɛ o bɛɛ ne ma wa o kura e la wa e fɛla don wa kunnafoni lasebaa tuma bɛɛ k'i fɛla fɔ ko la janfa de don waati ni waati i bɛ se k'i ka hakilinataw di nka kunnafoni lasela tɛ hakilinata dibaga ye hali ni tuma dɔw la a bɛ se ka hakilinataw di ne tɛna o jaabi kɛ nka n kɔni bɛ fɛn kelen kɔni dɔn kununko an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan a ye fɛnw mɛn o fɛn minnu b'a jira k'a fɔ n'i kɔni nana k'a fɔ i bɛna maa kɛlɛ a fa dugukolo kan a kɛra a ka kɛcogow t'i ka kuntilenna ye o a kɛra i fɛla tɛ o a kɛla i miiri la k'a fɔ jugu don o n'i ma farati ka n'olu kɛlɛ u fa dugukolo kan n'o kɛra maa cɛsirilenw ye
i tɛ se u la koyi n'i setɔ u la bɛɛ i b'a sɔrɔ i nana mun minɛ maa minnu masakɛduguw tɛ cɛfarinjuguw tɛ kɛlɛkɛlaŋwanaduguw tɛ n'o tɛ ko jamana in tun sigilen don kala dɔ kan o kalaw la marifakala b'a la n'an tɛ bi la mali dugu tɛ yen k'i bɛ se ka na duguw minɛ k'i sigi n'a ye panparan ko fɛn tɛ bɔ a la o farabugu in tuma min na kɛlɛ nin wulila mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ko nana diinɛ kɛlɛ kɛ jamanaden minnu bɛ o sigiyɔrɔ la olu fana y'a jira k'a fɔ an tɛna se ka sigi ten an ka siraw ka tigɛ an ka baganw ka suɲɛ taa ka don an ka dugukolow la k'a fɔ ko an bɛ sigi ten ko maa minnu nana an minɛ ko an na u n'an siɲɛ minɛ ten ka taa olu fana wulila k'u jɔ k'a fɔ u b'u sigiyɔrɔ u b'a kuma bɔ daminɛlikɛlaw ka mantɔrɔw ma an balimaw nin lahala in de nana gɛlɛya kosɛbɛ a gɛlɛyara ka se hakɛ ma hakɛ min dɔgɔkun tɛmɛnen a jirala k'a fɔ ko sigikafɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka cɛfɔli kɛ ka bɛnkan dɔw la tuma dɔ la minnu bɛ yen n'olu k'u ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la ani donso minnu n'u k'u b'u sigiyɔrɔ lakana kɛlɛ ganenw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a ɲini k'a fɔ u ka sigi ka kuma ka bɛn ko dɔ kan min b'a to dugu min bɛ yen n'o ye farabugu ye a daminɛli min kɛra aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ farabugukaw an wulila fo ka se a yɔrɔ la an selen farabugu kɛrɛfɛ dugu la n'o ye dɔgɔfiri ye an y'a ye k'a fɔ farabugu ye fila ye dɔ bɛ yen o ye cikɛkungo ye malo de bɛ ci kɛ o yɔrɔw la ani sanni feere bɛ kɛ yen farabugu dugu tun bɛ yen farabugu min ye cikɛyɔrɔ ye o yɛrɛ dakolon cira k'o filenkolon ci nka farabugu min bɛ yen n'o ye dugu ye o de tun tigɛlen don ka bɔ mali fan bɛɛ lajɛlen na u tɛ se ka taa dɔgɔfiri u tɛ se ka wuli ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sabu pafalikɛla ninnu kɛn bɛ k'u daga sigi u da la n'i wulila k'i bɛ taa i ka cikɛforo la i ɲuman ka segin so o y'i kunnajalen ye n'i m'a fa o gɛlɛya de mɛnna mali sɔrɔlasiw a tun fɔra k'a fɔ olu taara k'u bɛ taa ko ɲɛɲini o furancɛ yɛrɛ kɔnɔ jamana minisiri joli joli taara ɲɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa lajɛ cogo min daminɛli min bɛ ka farabugu sɛgɛrɛ u bɛ se ka wuli cogo min a tun kɛra u fɛ u ka taa an ka jamana kolatigɛlaw minisiriw olu taara ka kumaɲɔgɔnya kɛ ɲɛma sɔrɔ la a fɔra dɔgɔ furancɛ in daminɛ in na k'a fɔ minnu yɛrɛw bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛ la minnu k'u ta ye diinɛ ko ye ni marifa b'u bolo ani minnu ko k'olu b'a fɛ k'u faso makaran dagasigibaw gɛn ka wuli ka bɔ yen n'o ye diinɛ marifatigiw ye olu yɛrɛw kulu fila de sigira ka kuma an tɛ dɔɔnin fɔ nin ko la ɔkutɔburu kalo daminɛ tɛmɛnen marifatigi minnu bɛ yen n'u ko n'a kun ye diinɛ ye olu taara o yɔrɔ kofɔlen k'a daminɛ k'u sigi panparan maa ti don maa tɛ bɔ farabugu dondaw olu bɛɛ lajɛlen tigɛra maa si tun tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka don farabugu wa farabugukaw tun tɛ se ka bɔ farabugu k'a fɔ u bɛ taa mali fan wɛrɛ fɛ farabugu daminɛlen magɛnwalew taara ka farabugu sɛgɛrɛ ka balow don pankolu avion kɔnɔ u selen dugu sanfɛ ko o balo ninnu fili ka jigin maa minnu sigin bɛ ni kɔngɔ ani minɔgɔ ni fɛrɛbɔ ani fura o bɛɛ banna u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min mali sɔrɔlasiw yɛrɛ u taara farabugu nka o n'a ta bɛɛ farabugu tun ma se ka labila fiyewu maa tɛ se ka don wa maa tɛ se ka bɔ hali ni donna n'i taara u bɛ tila ka na daminɛ in kɛ tuguni ni lahala in kɔnɔ sa mali asilamɛw ka jɛrɛtɔn ba n'o ye haut conseil islamique du mali ye ale de y'a ye sa ka fɔ tuma dɔ la yala olu man ka wuli wa k'a lajɛ nin ko in nin nkalon ma jira nin jigilatigɛ ko farabugukaw a kɛra i n'a fɔ kankaraw da suwalen don maa ti bɔ farabugu k'a fɔ i bɛ taa hali dɔgɔfiri min ka surun la k'i bɛ se k'o lasɔrɔ ka sɔrɔ tuma dɔ la ni i ni kisira o de ye kunnaja ye nka o conseil islamique ni a ɲɛmɔgɔbaya kalifalen don sheikh usman sherif madani haidara olu de ye hakili ɲuman sɔrɔ k'a lajɛ cogo min nin gɛlɛya in bɛ se ka wuli tuma dɔ la hali ni jamana marabaaw m'u bila la a kɛra i n'a fɔ u b'a joona a kɛra u ni dɔngɔko ye n'o tɛ tuma dɔ la nin baara in tun bɛ gɛlɛya haut conseil islamique du mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana minisiri bondaso min sigilen don cɛfɔ ni kanbɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn minɛ kelenya na faso kelenya la ka se ka ɲɔgɔn kun sigi la o minisiri bondaso i n'a fɔ olu yɛrɛ ye dantigɛli kɛ cogo min n'o ye an ka jamana minisiri bondaso ye minnu ye diinɛ marifatigiw ye ka fara donsow kan maa minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen na ni u bɛ lamɛn dugulen minnu bɛ yen jama ɲɛmaa minnu bɛ yen ni fan fila bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ olu kan o kumaɲɔgɔnya de nana kɛ ɲɔnɔ sa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bɛnkan in tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu sigilen don ye
n'u ka su u ka mun fagara ni o su n'u bɛ kungo kɔnɔ a kɛra sabu ye min b'a to u ye se ka u taara u ka su tɔmɔ ka u janajaw kɛ furancɛ min bɛ Farabugu ni Dɔgɔfiri cɛ ani furancɛ min n'u bɛ Farabugu ni fan wɛrɛ cɛ kɛlɛ senfɛ a kɛra donso ye o a mana kɛ maa gansan ye minnu taara ci kɛ o n'u ka mun fagara bɛɛ sera ka t'i ka mɔgɔw su ta k'u janajaw kɛ kabini octobre kalo tile 12 tɛmɛnen maa 12 minnu n'olu tun fagara ni sira dar'u ɲɛ k'u fa o maa ninnu u janaja sera ka kɛ maa tun ma se k'i ka su janaja yɛrɛ kɛ a janaja sigi tun ma se ka kɛ o kɛra kɔsa in na tuma min yamaruya dira ko bɛɛ ka t'i ka su lajɛ i ka su tɔmɔ o furancɛ kɔnɔ kibaruya minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ mun ter'u ka su nɔfɛ su 12 de tun ko fɔra nka diinɛ marifatigi ninnu nan'u ka bolifɛnw na k'a fɔ ayi dɛ min su min bɛ yen o ye maa 13 de ye o marifatigi minnu bɛ yen n'o ye diinɛ marifatigiw ye u y'a fɔ mɔgɔw ye a' t'a ka su nɔfɛ woyo t'a la kɛlɛ t'a la nderi t'a la gɛlɛya foyi t'a la bɛɛ ka t'i ka su ta nin ye hakili ɲumanw de ye a kɛra i n'a fɔ mɔɔw laban u ye ŋaniya da dusu min tun bɛ yen o ye dusuw bila kɛlɛjugu min bɛ yen u ye kɛlɛjugu in bila o marifatigiw yɛrɛw de y'a fɔ mɔɔw ye a ka su bɛ nin yɔrɔ la a' t'u ta nin lahalaya min kɛra Farabugu n y'a jira u la k'a fɔ an ka jamana marabaw u na hali n'u sen ma don a ko la tuma dɔ la u da donna la a ye se ka kɛ yɛrɛ u yɛrɛ de ye sira di nin bɛ se ka kɛ cogo min an balimaw nin yɛrɛ de ye jamana ka laɲini ye o sabu jamana malidenw ye foroba sigi min kɛ ko ka kuma faso kan bɛɛ da ka don a la maa o maa i seko ni damajara ye min ye min b'a tɔ cɛfɔ ni kanbɛn ani kɛlɛbila an ka sigi ka kɛ kelen ye an k'a lajɛ kɛlɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'a bila nin ye hakili ɲumanw de ye o yala nin ŋaniya min taara n'o de ye marifa bɛ minnu bolo a kɛra donsow ye o a kɛra minnu ko u bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ na o olu ka se ka kuma ka bɛn ko dɔ la min b'a to jamana in bɛ basigi yala nin tɛ hakili ɲuman ye wa fɛn kelen min bɛ Farabugu bi n'o kɛlen n'o ka gɛlɛya kosɛbɛ o de ye Farabugu ni Dɔgɔfiri ni ɲɔgɔn cɛ kɔbili min bɛ yen n'o ye pɔn ye o pɔn in karilen don fo ka se bi ma o bɛɛ tali ka segin gɛlɛya kosɛbɛ Farabugu ni Dɔgɔfiri cɛ cikɛlaw olu ma se ka ta ci kɛ ka sabu kɛ nin gɛlɛya in ye an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na ko bi nin bɛɛ kɔfɛ dɛmɛ de kan ka ta ka Farabugu sɛgɛrɛ nin bɛɛ ye dalu ye min b'a jira k'a fɔ jamana in sera yɔrɔ la sa yɔrɔ min gɛlɛya bɛ maa minnu yɛrɛ kan o sigi yɔrɔ ka sabu kɛ ɲɔgɔn faamubaliya ye ka sabu kɛ an tɛ kuntilena kelen kan an tɛ diinɛ kelen na ka sabu kɛ an bɛɛ b'a fɛ ka marifa ta k'an ka hakɛw sɔrɔ u ka se ka bɔ a la yen yɔrɔ sigibaw k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ maa kɛ cogo o cogo a bɛ laban fɛn min na o ye sigi ka fɔ de ye u yɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ dama de bɛ se ka cɛfɔ ni kanbɛn ani ɲɔgɔn faamu k'a dɔn k'a fɔ olu de ye kelen ye olu de ye balimamaw ye olu de ye sigiɲɔgɔnmaw ye kɛlɛ maa kɛ cogo o cogo u k'a lajɛ bɛɛ ka ɲini i ta kɔ min b'a to bɛnkanw bɛn bɛ se ka sigi ne hakili la k'a fɔ nin ye misali ɲuman de ye an balimaw minnu kɛra nin hakili ɲuman tigɛbaw ye n'olu ka dɛmɛ fanga bonyana kosɛbɛ o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye dɔgɔfarancɛ tɛmɛnen an ka kunnafoni tɛmɛnen ninnu na Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye a ye ɲɛfɔli kɛ a ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan o ɲɛfɔli in o filɛ Farabugu mɔgɔw b'o de fɔ sinon an ye baara kɛ yɔrɔ min na o ye ɲɔnɔ mara bɛɛ de ye commune 11 ka fara Farabugu kan o conseil volontaire minnu jɛna n'a ye k'u ni di Ala ma olu de taara ɲɔnɔkaw ye ci bila ka na u ye mɔgɔw wuli ka na u ka maires nana ne fɛ k'a fɔ degunnen don n'a sɔrɔla an bɛ se ka min kɛ vraiment an k'a kɛ tɛ se k'u ka malo sɔrɔ ka kan wa tasuma bɛ ka don hali u ka malo sɔrɔlenw na mɔgɔw bɛ ka faga mɔnikɛlaw tɛ se ka mɔni kɛ u bɛ mugu ci u la k'u faga kurun kɔnɔ o conseil sigira ka ɲɔgɔn ye an bɛnna min kan o de ye an k'an seko kɛ hali ni a ma sara an na faama m'anw bila la faamaw m'a fɛ a kuma fɔ anw ye ni tɔɔrɔ bɛ silamɛ dɔ kan silamɛ bɛɛ ka di kun o de la an wulila réunion kɛra volontaires sɔrɔla minnu ko hali n'olu yɛrɛ bi sa olu kɔni bɛ taa alors an y'u bila taara u tagara kungo kɔnɔ u ni mɔgɔ minnu bɛ marifatigi minnu bɛ kungo kɔnɔ n'olu sigira o kuma na donso minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dugu lakanani kama u ni donsow fana sigira o kuma na Ala y'a kɛ tuma min na kumakan in bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ alors donsow jɛna n'a ye olu yɛrɛ bɛ taa kungo kɔnɔ u ni kungo kɔnɔ mɔgɔw ka sigi o conseil ka kɛ u seere o conseil dar'u kan donsow wulila o conseil dar'u kan ka taa kungo kɔnɔ u ni kungo kɔnɔ mɔgɔw marifatigiw u jɛra ka sigi kuma na u bɛnna kan u tɛ
ti se maa ma bɛɛ k'i ka baara kɛ donsow fana ka mugu bila olu ti marifa ci ninnu yɛrɛ ka na duguden bɛɛ ka t'i ka baara la o kun ye ɲɔnɔ zone kɔnɔna de o bɛnkan bannen sisan an y'a ɲini u fɛ fana Farabugu fana ka se ka libéré o de gɛlɛyara dɔɔni u tilala u sɔnna u y'u ka charte fɔ u ka charte ye mun ye o kun banna Farabugu ta ma ko parce que sɔrɔdasiw bɛ yen an y'o de yir'u la anw tɛ sɔrɔdasi an ma taa ni sɔrɔdasi an tɛ se ka sɔrɔdasiw bɔ yen parce que anw ma taa n'u ye gouvernement de taara n'u ye ni maa bɛ se k'u bɔ yen gouvernement de bɛ se k'u bɔ yen an ka deli kɔnɔ u ka sabali u ka Farabugu libéré fɛn fɛn ka d'u ye u k'a kɛ tɔɔrɔ t'u kan ani faamaw ka kuma ni sɔrɔdasiw bɔra yen a banna o ni ɲɔnɔn bɛɛ ka kan olu yɛrɛ b'u ka minɛnw cɛ an bɛ o yɔrɔ de la an b'a fɔ ka d'a kan hɔrɔn ye hɔrɔn de ye jango silamɛ minnu bɛ kungo kɔnɔ marifatigi ninnu u ye layidu min ta o conseil ye donso minnu sara u bolo kungo kɔnɔ yen o donso ɲɛmɔgɔw y'a ɲini u mago b'u ka suw la u ye sira d'u ma donso su fɛn fɛn bɛ ɲɔnɔn wo kɔnɔ donsow taara bɛɛ ta kunu u ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kuma ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u nana n'u ka su bɛɛ ye k'a dun mɔgɔ minnu fana kun minɛnen don kungo kɔnɔ marifatigiw bolo u y'a mɔgɔ o zone kɔnɔ mɔgɔ kelen bɛ yen o ma libéré fɔlɔ parce que u ko o man kɛnɛ u b'a furakɛ n'a lafiyara u b'a ladon an dalen b'a la parce que danaya ye mun ye hali ni kafiri jɛra n'a y'a ka layidu dafa a fɔ a y'a dafa alakira ye kafiri dɔw mankutu u nana deli a kɛlen ka kɛlɛ kɛ ka kafiri dɔw ɲɛnama minɛ dɔw y'a deli a ko walahi a ye kafiri dɔ tɔgɔ fɔ ko n'o kun y'o solonɛli don ale kun b'u bila parce que o kafiri ye layidu min ta ale Muhamadu ye a y'a bɛɛ dafa o la silamɛya ti maa ka ɲuman dun hali n'i ye kafiri ye maa o maa bɛ wali ɲuman dun tɛ silamɛ ɲuman ye o la an b'a a ɲini Ala fɛ toujours Mali bɛɛ ka se ka lafiya anw ka ɲini ta ye nin de ye Ala ɲɛ bɛ an dusukun na ka maliyɛn kelen tɛ tɔɔrɔ la maliyɛn bɛɛ k'an ka dɛmɛ maliyɛn ɲumanw o la n bɛ fɛ k'a f'i ye ɲɔnɔ zone kɛra tan ka fara Farabugu kan. An balimaw kibaru lase fɔtaw tun ye fɛn min fana ye o ye k'a fɔ bunti yɔrɔ min Fransikaw ka kɛlɛbolo min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ n'o ye Barikani o y'a ka kɛlɛkɛ pankolonw ta ka taa mugu fili mɔgɔ dɔw kan o de senfɛ mɔgɔw fagara diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnw olu ye kɛlɛcɛ dɔw bila ka na Mali dugukolo kan a bɛ fɔ olu ma ko MINUSMA k'olu na kun ye marifatigiw do sɔrɔlasiw do tiɲɛ don nka k'u na kun ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka don kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min o diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnw ka magwɛn kɛlɛbolo in o y'a jira k'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw k'u ye fili baara de kɛ ko siga t'a la fiyewu ko mɔgɔ minnu ni Faransi sɔrɔlasiw ye mugu ci u la k'u tun bɛ furusiri de la ko Faransi ka sanakɛlɛ sɔrɔlasiw ko olu de ye pankolon min ta ka taa mugu ci mɔgɔw la ko furusirikɛlaw de don a yɔrɔ kofɔlen bunti bɛ Mopti mara de la janvier kalo tile 3 tɛmɛnen olu tun taara diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnw ka kɛlɛbolo tun taara a ko ɲɛɲini u ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min u ko a dɔgɔyalen maa 22 ye nin bɛ malidenw ye ko ninnu o maa 22 la tuma dɔ la u yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadistew n'a cɛyara ko o mɔgɔ 3 de tun b'a la ko sabu olu tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan nka jaabi minnu sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli fɛ u ko mugu kɔni cira mɔgɔ minnu na Faransi ka kɛlɛkɛ sanakolonw fɛ ko a fanba o ye jamanaden gansanw ye diinɛ kɛlɛcɛw tun tɛ MINUSMA ka fɔli la n'o de ye diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnw ye sɔrɔdasi minnu bila ka na fa dugukolo kan olu ko olu ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ olu yɛrɛ u hadamadenya yɛrɛ hakɛ bi matarafa maa minnu fɛ ani mɔɔw lakanani u y'o dɔnnangana dɔw de bila ka taa olu taara ka taa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ka taa ko ɲɛɲini bɛrɛbɛrɛ la janvier kalo tile 4 tɛmɛnen ka se février kalo tile 20 ma u ye maa minnu ci ka taa olu kɔni taara ka taa kunnafoni jɔnjɔnw ni seereyaw ɲini cogo min ka dalu jɔnjɔnw sɔrɔ wa danaya kumaw do sabu u ye dalu minnu sɔrɔ u ye dalu perepɛrɛlatigɛlen dɔw de ɲini MINUSMA fɛ o MINUSMA o ye jaabi min sɔrɔ o de ye k'a fɔ maa 22 ninnu tun farala ɲɔgɔn kan o tun bɛ ka furusiri dɔ de kɛ k'olu fagara o furusiri de senfɛ Faransi ka sanakɛlɛcɛw fɛ ka taa mugu fili olu la MINUSMA ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o ko tiɲɛ don a ye se ka kɛ maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnw bɛ yen n'olu ye Amadu Kufa ka mɔgɔw ye minnu ko nana ni diinɛ kɛlɛ ye k'olu tun bɛ furusiri in kɛnɛ kan nka maa 22 ninnu na maa 22 minnu fagara Faransi ka sɔrɔdasiw fɛ 3 tun b'a la tuma dɔ la a ye se k'a kɛ k'a fɔ
o ye Germainw ka kɛlɛbolo Germainw de ye siya min bɛ a yɛrɛ kofɔlen na olu ka diinɛ kɛlɛbolo min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Kabita Germain o y'a jira k'a fɔ ko nka mɔgɔ 22 ninnu 19 tun b'a la olu tun ye jamanaden gansanw ye wa u tun tɛ fɛn wɛrɛ la ko k'u tun bɛ furusiri de la o mɔgɔ mugu cira mɔgɔ minnu na mɔgɔw bɛ olu la minnu joginna u tun y'olu ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ se ka furakɛ cogo min MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn in ni maa kasaralen ninnu a bɛɛ tun ye cɛ de ye minnu si bɛ taa san 23 ka se san 71 na MINUSMA ka ɲɛfɔli la u k'u b'a ɲini Mali marabaw ani Faransi marabaw fɛ u yɛrɛw ka ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini kɛ nka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ni jɛlenya ye k'a ɲɛɲini ninnu maa ninnu fagara faga cogo min na a ye kɔlɔlɔ min se buntikaw ma ani fana MINUSMA ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ min ye Faransikaw yɛrɛw ka minisiri bondaso min sigilen don u ka kɛlɛcɛw olu ka baara la ko ye jaabi di a ye jaabi di a ko MINUSMA olu ko MINUSMA ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ ko tiɲɛ tɛ olu ye min fɔ kabila daminɛ na u ko olu ka kɛlɛcɛw ye mugu min ci n'a kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛnen barikani fɛ ko olu ma mugu ci mɔgɔ wɛrɛ la k'olu ye mugu ci mɔgɔw la mɔgɔ minnu ye pafalikɛlaw de ye Faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni lase bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko France Info o kunnafoni laselaw y'a jira k'a fɔ MINUSMA y'a jira k'a fɔ mɔgɔ 19 fagara o mɔgɔ 19 fagakun wɛrɛ foyi tɛ fo Faransi ye a ka kɛlɛkɛ pankolonw bila ka taa mugu ci ninnu na mɔgɔ 19 ninnu tɛ kɛlɛcɛw ye ko jamanadenw yɛrɛw don ko Faransi ko ale ta kun ye mugu ci la ko u b'a fɔ minnu ma ko jihadistew ko Faransi ko k'ale ye mugu ci olu de la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ni mugu cira olu la k'a fɔra k'a fɔ olu tun bɛ furusiri de la a yɔrɔ kofɔlen na tuma dɔ la o mɔgɔ ninnu na ko papalikɛlaw u b'a fɔ minnu u yɛrɛw b'a fɔ minnu ma ko jihadistew ko mɔgɔ 5 tun b'a la Faransi kɔni olu ko olu ma filibanciya baara kɛ koyi u ma ko kɛ ko min tɛ ko bɛn da ye koyi olu ko diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw ye mɔgɔw minnu bila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ko jaabi min dira olu fɛ ko o tɛ olu hakilina ye wa olu ma jɛn ni o jaabi ninnu ye nka nin ɲɛ in ma sɔrɔ fo diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyen olu yɛrɛw de nin ko in ɲɛdɔnbaw bila ka taa kɛnɛ kan ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ wa u sigilen to Bamakɔ yan koyi u yɛrɛ de taara mugu cira yɔrɔw la yɔrɔ min ka taa mugu ci yɔrɔ in lajɛ fɛn ko fɛn bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ nɔ ye k'u taara yɔrɔ la ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ u yɛrɛ u ɲɛwɛn o sɛgɛsɛgɛlikɛla min fɛn olu kɔni ye Faransi de jalaki koyi u ka fɔ cogo la Faransi kɔni ye mugu ci Mali jamanaden mun na a fanba tun ye jamanadenw de ye wa u tun tɛ fɛn wɛrɛ la koyi u tun bɛ furusiri de la a dun bɛn kɛra kan ka fɔ n'i bɛ kɛlɛ kɛ i mana kɛ kɛlɛkɛla ye i n'a fɔ armée i man ka mugu ci jamanadenw na fo k'a sɔrɔ kɛlɛcɛw don wa u bɛ kɛlɛ dakun na i n'a fɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'a kan ka fɔ hadamadenya yɛrɛ bɛ matarafa cogo minnu na nin wale ninnu kɔnnen don o matarafa wale ninnu fɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka o tuma yala janvier kalo tile 3 tɛmɛnen mun de kɛra jɔnjɔn na bunti yɔrɔ la yala mun de kɛra perepelatigɛ la mun de don jɔnjɔnya na mugu cira yɔrɔ min o ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilo 600 ɲɔgɔn bɔɲɔngo de la bunti ye o yɔrɔ ye wa maaw tun bɛ fɛn min na o tun bɛ furusiri de la Faransikaw ka sanakulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Mirage 2000 o de ye kɛlɛkɛ sanakulu ye min panna ka taa mugu ci ninnu na diɲɛ jamana kɔni ye maa minnu fa a fanba ye jamanadenw ye minnu tɛ kɛlɛcɛw ye saba dɔrɔn de b'u la ni a ladɔnniya jɔnjɔn na k'a fɔ o ye diinɛ kɛlɛcɛw ye seereyaw yɛrɛw sɔrɔla Bamakɔ yan u m'o bɛɛ yan an bɛna wele bila u ma nka u ye min fɔ olu ko k'olu tun bɛ furusiri de la sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen n'o ye France Info mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ye olu wulila ka taa kana ninnu fɛ Bamakɔ mugu cira yɔrɔ min k'o yira u la olu minnu ɲininkalen n'u bɛ Bamakɔ yan olu y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mugu cira olu la nin yɔrɔ de la a ko k'ale bɛ dugu in dɔn koyi janvier kalo tile 3 tɛmɛnen u k'u hakili bɛ min na u ko muso dɔw tun b'a la cɛw tun ka ca nka cɛw ni musow tun tɛ fan kelen fɛ ko cɛw tun sigilen don jiriw de kɔrɔ musow tun bɛ fan wɛrɛ fɛ ninnu tɛ maa wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen tun ye cikɛlaw ni bagangɛnnaw de ye k'a fɔ ko jihadistew tun b'olu cɛla ko tɛ tiɲɛ
nin kuma min fɔra Faransi fanga ɲɛmɔgɔw ko nin ko nin ye nkalonfin yɛrɛ de. Faransikaw ka ministre min n'o sigilen don Faransi kɛlɛcɛw ka ko latigɛ ni ko ɲɛnɛbɔ la, olu ko diinɛ marifatigiw tun lakodɔnna jɔnjɔn na pereperelatigɛ yɛrɛ la koyi, o don kofɔlen in na. An ka Faransikaw u ka ministre muso ye min ye u ka kɛlɛcɛw ka ministre ye François Parly, ni tɔgɔ fɔcogo in man ɲa, an bɛ hakɛto ɲini kɛ, a ye min fɔ filɛ. Village de Bounti était une frappe qui était ce jour-là. Nous réitérons avec force que la frappe aérienne qui a été... An b'a pereperelatigɛ di ni dalu yɛrɛ ye. Gosili min kɛra an ka pankolonw fɛ. réalisée le 3 janvier dernier. N'a kɛra janvier kalo tile saba tɛmɛnen. À proximité du village de Bounti. N'a kɛra Bounti masurunya. Était une frappe qui était ciblée. Gosili min kɛra anw fɛ an ma k'an kun fɛ an y'a jateminɛ ka gosili jɔnjɔn yaran de. Contre des groupes terroristes. An ye mugu ci maa minnu na ninnu ye diinɛ kɛlɛcɛw de ye pereperelatigɛ la. Mais qui avait été préalablement reconnus. An y'u lakodɔn pereperelatigɛ la ka sɔrɔ ka gosili kɛ. Aucune bavure donc, selon le ministère. An balimaw a ye Faransi ministre ka kuma mɛn. O tuma olu yɛrɛ kɔni fɛ u ye mugu ci maa minnu na o tɛ jamanaden gansanw ye k'o ye diinɛ kɛlɛcɛw de. Nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen a ma nin kuma minnu fɔra Faransi ministre fɛ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyew ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bila ka taa olu ye fɛn fɔ min ni nin tɛ kelen ye fiyewu. O b'a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw u ni Faransi ministre ka kuma u tɛ kelen ye fiyewu. An balimaw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ bi minnu limaniyalen don k'a fɔ Faransi kɔni ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali dugukolo kan n'u ma taa bɛɛ diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara u ka mangoya kan Mali dugukolo kan. Siga kɔni t'a la o nin fana bɛna dɔ de fara Faransi ka kɛlɛcɛw b'an fa dugukolo kan u ka mangoya dɔ de bɛ fara a kan tuguni. K'a sɔrɔ Faransi bɛna anw fa dugukolo kan don min n'a fɔra k'a fɔ professeur Jɔnkunda Tarawele ye wele bila u ma k'u ka na nin don kofɔlen Faransi nalen o kɛra tuma min na o y'a sɔrɔ François Hollande de bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. François Hollande ye min fɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan an tun y'a yɛlɛma bamanankan na ani professeur Jɔnkunda fana ye kuma minnu fɔ hakililajigin kumaw don an k'o lamɛn. Et je suis devant vous pour vous dire toute notre fierté. Ne bɛ aw ɲɛkɔrɔ bi k'an ka nisɔndiya ani an ka wasa k'o fɔ aw ye. Lorsque j'ai pris cette décision grave, waati min na n ye nin ŋaniya gwɛlɛn in nin ko kɛta gwɛlɛn in waati min n y'a ŋaniya ta k'a fɔ n bɛna waleya. le 11 janvier kalo tile 11 de répondre à l'appel du président Traoré. Ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye damakasi ni welekan min n da n ye k'a jaabi. Dans le cadre des Nations Unies. Diɲɛ fantan naani kelenya tɔnba o ka hakilina n'o ka kuntilenna sira kan. Je savais les risques que je veux secourir aux soldats. N y'a dɔn kabila o waati n bɛna don fɛn min na a bɛ se ka gɛlɛya a bɛ se ka kɔlɔlɔ ani degun min se an ka soldasiw ma. L'un d'eux d'ailleurs est mort dans les premières heures. Baara nɔgɔ ye nin tɛ ko nɔgɔ ye nin tɛ sira nɔgɔ ye. Parce que les terroristes avançaient. Sabu min ye damatɛmɛ ni tɔɲɔni ani kojugukɛbaw ye u tun kɛn bɛ ka kɛnɛ minɛ. Parce que les terroristes s'étaient réfugiés dans les villes. Sabu min ye banbanciw tiɲɛnikɛlaw ni damatɛmɛwale ni tɔɲɔnikɛbaw ye u tun ye dugu daminɛ u tun donna dugu kɔnɔ kaban. Et vous avez accompli une mission exceptionnelle. A ye a bilara ci gwɛlɛn min na a bilara ci min na n'o ye ci nafama ye aw bilara baara gwɛlɛn min na aw ye a kɛ ni wasa ye. Avec l'armée malienne. Aw ni Mali soldasiw a bɛɛ ye aw jɔyɔrɔ fa. Qui ici assure la souveraineté. Mali soldasiw u bɛ u ka jamana kumaboli de la u ka jamana dugukolo tangani a n'a kisili n'a meleli o baara de la. Du Mali sur le territoire qui est le sien. U bɛɛ fa dugukolo kɛlɛ de la a bɛ segin u fa dugukolo ma cogo min u b'o baara de la. Vous avez conduit des opérations avec une technicité, une prouesse admirable. Aw ye ni baara nin kɛ ni kodɔn ni faamu ni ɲɛdɔn ye ani teliya ni wasa ye. Je pense notamment à ce qu'a été le parachutage. Min yɛrɛ ye ka sɔrɔdasi cɛw kabili sanakulu na sanfɛ k'u fili sangolo la u ka cun dugukolo la. Sur cet aéroport à Tombouctou. Min ye pankolonjigiso ye
Tombouctou pangulu nyiginso mi nambo dugu kono bi. J'ai été informé heure par heure. Wati fon fen kera ka bɔ waati la ka taa waati la n tun b'a bɛɛ kalama a bɛɛ ɲɛfɔra n ye n b'a bɛɛ ɲɛdɔn. Par vos chefs, par le ministre de la Défense. Aw ka ɲɛmɔgɔw ani minisiri min sigilen don jamana lakana na. Je sais aussi combien la situation a été encore périlleuse. N b'a dɔn fana k'a fɔ nin fɛn nin baara in tɛ baara nɔgɔ ye dɛ. Nin ye baara gwɛlɛn de ye. Nin ye fɛn de fɛn min a kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ. Une fois l'opération de parachutage réussie. Waati min aw cunna dugukolo kan aw kan ka yɔrɔ min minɛ waati n y'a dɔn k'a fɔ fɛn gɛlɛn tun don. Vous êtes rentrés, ou plus exactement, les Maliens sont entrés. Aw donna nka n b'a fɛ ka min pereperelatigɛ di Mali soldasiw olu de donna. Dans la ville de Tombouctou. Tombouctou dugu kɔnɔ. Et vous avez permis qu'il y ait la sécurité. Aw ka baara y'a to lakana sabatira Tombouctou dugu kɔnɔ. Et le soutien indispensable. Aw kan ka dɔ jigi minnu kɔrɔ n'o ye yen sigibaw jigi ye jamana jigi ye aw dɔra jigi ninnu kɔrɔ. C'est donc une preuve d'abord de l'amitié entre nos deux. Wasa kɔnɔ. Des larmes de bonheur. Ɲɛji n'o ye nisɔndiya ɲɛji ye. Ce n'est pas adressé à ma personne. Bonya min n'a kɛra a kɛra ne yɛrɛ bakun François Hollande ye. Au président de la République, c'était adressé aux soldats. Jamana ɲɛmɔgɔ a ye i dantigɛ ani ɲɛfɔli kɛ soldasiw ye. Et adressé à la France, aux soldats, parce que ani Fransi jamana ani soldasiw sabu vous avez permis cette libération. Aw sababu de y'a to jamana in kuma bɔra bi. Et à la France, parce que tout entière, elle s'est reconnue. Ani Fransi bɛɛ lajɛlen sabu nin ye Fransi bɛɛ ka ko ye wa Fransi bɛɛ ko an sɔnna ka Mali dɛmɛ. Dans la décision que j'ai prise en son nom. Ne ye waleya min kɛ n jɔra jɔyɔrɔ min na Fransi tɔgɔ la ne François Hollande. Et c'est la raison pour laquelle je voulais me tenir à votre disposition pendant quelques minutes. O de la fana tun tɛ se ka na nin dugukolo ɲuman in kan nin dugukolo kumabɔlenw kan ka sɔrɔ mana dantigɛli ni foli ci ni bonyamasegin ye. Pour échanger avec vous. N'aw ka kuma. Je sais qu'un certain nombre ici soldats français vont être relayés. N b'a dɔn k'a fɔ Fransi soldasi cɛ dɔw bɛ yan olu bɛ se ka bila bolo wɛrɛ kan. Par d'autres français. Fransi soldasi wɛrɛw u bɛ kɛ u nɔnɔ nabila ye. Puis ensuite, ces mêmes Français seront relayés par la force dite MISMA, toujours avec nos amis maliens qui... O soldasiw fana n'o ye Fransi soldasiw ye olu fana bɛna nɔ nabila ni farafina soldasiw ye ani Mali soldasiw fana ye. Assure l'essentiel de l'opération. Sabu min ye Mali soldasiw ye min ye farafina soldasiw ye nin ye olu ka ko ye anw ye dɛmɛbaaw de ye. Et donc au moment où vous allez terminer cette première mission, waati min baara fɔlɔ min dira aw ma n'a y'a kɛ ni wasa ye o bannen kɔfɛ o ci in bannen kɔfɛ. Je voulais vous dire que vous pouvez revenir avec fierté. N b'a sɔrɔ sa k'a fɔ aw ye n'aw kɛra seginfɛn ye aw bi segin ni danaya ye aw bi segin ni wasa ye aw bi segin k'aw ye baara min kɛ ko taare k'a ɲɛna. Dans vos régiments et auprès de vos familles. Ni aw kɛra seginfɛn ye aw ka duw kɔnɔ ni aw kɛra seginfɛn ye aw ka sɔrɔsi dagaw la Fransi. Mais le combat n'est pas terminé. Nka baara in ma ban fɔlɔ dɛ kɛlɛ in ma bila fɔlɔ dɛ. Et ce serait une erreur de penser que parce que nous avons retrouvé avec nos amis maliens la... A bɛna kɛ fili ye n'aw miiri la wala n'an miiri la k'a fɔ kɛlɛ ye nin dakun sɔrɔ waati min. Mais le combat n'est pas terminé. Nka kɛlɛ ma bila fɔlɔ dɛ kɛlɛ ma ban fɔlɔ dɛ. Et ce serait une erreur de penser que parce que nous avons retrouvé avec nos amis maliens la... A bɛna kɛ fili ye ni an miiri la ko an ye kɛlɛ taabolo fɔlɔ a setigiya fɔlɔ sɔrɔ ani an teri Mali soldasiw. Capacité de sécuriser des villes comme Gao, comme Tombouctou, nous pouvons arrêter là. K'a fɔ ko an ye Gao ni Tombouctou lakana ko kɛlɛtigiya sɔrɔ k'a fɔ an bi jɔ o yɔrɔ la wa a bɛ kɛ fili ye. Les autorités maliennes, min ye Mali fanga ɲɛmɔgɔw ye, et c'est leur responsabilité, o ye olu ka baara de ye, veulent retrouver l'intégrité territoriale qui à un moment leur a... U b'a fɛ k'u ka dugukolo tigiya k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabu waati la été ôté. U tun bɔsir'u la. Et donc nous serons à leur côté. Sisan kɔni an bɛ na baara in tɔ lase
anu bi jɛ k'a bɛɛ lajɛlen lase ɲɔgɔn fɛ. Pour, plus au nord, fo ka taa jamana kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen minɛ. finir cette opération. baara min n'an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna fori ɲɔgɔn fɛ. Mais nous n'avons pas vocation à rester, nka anw ka baara tɛ ka to mali dugukolo kan dɛ. puisque nos amis africains sabu min ye an teri farafin jamanaw ye. vont pouvoir faire le travail qui a été le nôtre jusque-là. baara min n'anw y'a datigɛ baara min n'anw y'a daminɛ a baara bɛna fori olu de fɛ. Et puis, ensuite, ani fana la MISMA, les Maliens assureront la sécurité de tout le territoire. misma ani mali sɔrdasiw olu de bɛna jamana ye fantan naani lakana olu de bɛna sabati. Malien. Voilà pourquoi je suis là aujourd'hui o de la n bɛ Tombouctou dugukolo kan bi. pour recevoir sûrement Tombouctou dugukolo min kan n b'a dɔn k'a fɔ n bɛna l'accueil exceptionnel dont j'ai parlé n ye bonya sɔrɔ bonya min o ye dunan bisimilaliba bonya ye. de la population malienne. mali jamanadenw u ye n bisimila cogo ɲuman min na. Aujourd'hui, ce matin à Tombouctou, min kɛra Tombouctou sɔgɔmada in na cet après-midi ani bi tile guwa in na à Bamako. bamakɔ u ye n bisimilali fana min kɛ. Mais je suis là pour vous, ne bɛ yan aw de ye pour vous dire notre admiration. k'a fɔ aw ye a ka baara min kɛra a wasa min b'an yɔrɔ k'o yira aw la. Et notre grande satisfaction. ani k'an ka nisɔndiya n'an ka wasa fɔ aw ye. Et donc, je veux dire à votre général n b'a fɛ k'a fɔ aw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye que l'opération se poursuit baara bɛ sen na. et qu'elle a non seulement notre plein soutien, baara min bɛ sen na an b'a jigiya kɔrɔ an jigibaaw kan an dalen don aw la. comment pourrait-il en être différemment, mais notre a tɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ yɛrɛ la n'o tɛ o. confiance. ani an ka danaya. Je vous demande aussi de faire attention n b'a ɲini aw fɛ fana k'aw kɔlɔsi kosɛbɛ. à vos propres vies, aw yɛrɛw niw na a k'aw niw kɔlɔsi a k'aw janto aw niw na. à celles de vos frères maliens, ani mali sɔrdasi minnu bɛ yan a y'u nin kɔlɔsi aw ka u nin tanga aw k'aw janto u niw na. de faire attention aussi a y'aw kɔlɔsi fana à des exactions qui pourraient être commises qui entacheraient damatɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ nin baara la n'a bɛ na nin baara bɛɛ lajɛlen k'a kɛ fɛn tiɲɛnen ye a y'aw kɔlɔsi o la. la mission, baara min b'aw bolo de faire attention à protéger les populations civiles, a y'aw gɛlɛya min ye jamanaden gansanw ye aw bɛ yan olu nin lakanani u nin kɔlɔsili bolofɛnw lakanani de la. mais je vous l'ai dit, n b'o fɔ aw ye. je vous fais confiance n dalen don aw la o. et vous avez ici, par ma présence, n ka yeli nin kɛnɛ kan o y'o dalu dɔ de ye. l'hommage de la République. faso ka foli ni faso ka barikada bɛ aw ye. Merci. aw ni ce. Général, le président malien va s'adresser aussi à vous. mali jamana ɲɛmɔgɔ fana bɛna dantigɛli a n'a fɛla fɔ aw ye. Monsieur le Président, mon général, faransi jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔdasi daga ɲɛmɔgɔba fana. juste quelques mots à vous, soldats français kuma damadama dɔrɔn de bɛ ne fɛ aw minnu ye faransi sɔrɔdasiw ye et soldats maliens aw minnu fana ye mali sɔrɔdasiw ye qui, ensemble, aw minnu bɛ nin ko la ɲɔgɔn fɛ avaient su redonner l'espoir aw minnu ye maa jigilatigɛlenw maa tɔɲɔnenw maa dengunenw aw minnu ye lafiya sew ma aw minnu ye jigi dow la aw minnu y'u hakili latigɛ bi l'espoir à ces populations ka jigi wariw minnu bɛ ninnu na n'o ye jamanadenw ye k'o jugu wariw k'o falen ni hakilisigi ye bi qui ont vécu sous le joug de la barbarie et de l'obscurantisme, jamanaden minnu damatɛmɛ wale ni tɔɲɔni ani juguya fin tɔɲɔni min taara ka se ɲi jamanadenw ma aw minnu kɛra wulibaw ye pendant des mois et des mois. kalo caaman kɔnɔ bi Je voudrais vous remercier n tun b'a fɛ ka barika da kɛ aw ye ka faso ka foli ani tanu fɔ aw ye pour le boulot que vous faites aw ye baara ɲuman min kɛ et que vous faites bien, n'aw y'a kɛ ni wasa ani kodɔn ye avec efficacité faamuya ni ɲɛdɔn et avec professionnalisme. ŋwanaya yɛrɛ aw y'a kɛ ni ŋwanaya kodɔn de ye Vous avez constaté aw yɛrɛw ye a jateminɛ l'accueil bisimilali ɲuman min n'o kɛra bi chaleureux, nisɔndiya bisimilali l'accueil qui dépasse tout commentaire. bisimila min kɛra n'i ma bɛɛ dɔ de fɔ nka i tɛ se k'a fɔ ka se a dan na Des populations min ye yan sigibaw ye de Tombouctou Tombouctou sigibaw à la France. n'o y'a kɛ faransi ye C'est dire que le Mali tout entier, o b'a jira k'a fɔ mali kuuru kara chaque Malien, maliden kelen kelen na chaque Malienne
Mali muso kelenkelenna est reconnaissant bɛɛ aw waleɲuman dɔ Faransi. et reconnaissante Musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen denmisɛn maakɔrɔ bɛɛ b'a aw waleɲuman dɔn. à la France Faransi d'avoir répondu promptement Faransi min ye Mali ka damakasi ani Mali ka wele bila Faransi min y'a mɛn et massivement ka wuli kulu la ni ŋaniya à notre appel au secours. k'an ka damakasi n'an ka wele kulokan k'a mɛn. Ensemble, u aw bɛɛ lajɛlen Faransi. nous avons libéré Kona, Djabali. An jɛra aw ni anw ka Jabali latila. Ensemble, An jɛra nous avons libéré Gao et Tombouctou. an ye Tombouctou ani Gao an ye u segin u yɛrɛw ma k'u segin faso ma. Ensemble, An jɛra nous allons libérer Kidal, an bɛna Kidal ni Tessalit. Salit. Et ensemble, An bɛna jɛ fana nous allons traquer ces terroristes nin damatɛmɛ walekɛbaw nin tɔɲɔnikɛlabaw an ben'u koron jusque dans leur dernier repère. k'u koron f'u ka dingɛ f'u ka biriyɔrɔ danna. Je voudrais vous dire N tun b'a fɛ merci k'a fɔ aw ye a ni ce au nom du peuple du Mali, faso Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la à mon nom propre. ne yɛrɛ tɔgɔ la Monsieur le Président, Faransi jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande. merci. I ni ce i ni ce i ni ce Merci à la France. Faransi ni ce. Merci. Yala nin bɛɛ kɔfɛ Faransi tun ye kɛlɛbolo min bila ka na Mali dugukolo kan a kɛkun tun ye Mali ka kan hɔrɔnyani ani ka papalikɛlaw de daga ci ka bɔ Mali da la wa hali n'a y'a sɔrɔ san 8 o kɔfɛ ɲɛ ma sɔrɔ a la n'a fɔra ka fɔ fo ka se bi ma hali bi gosiliw bi kɛ kɔsa in na a y'a mɛn ka fɔ an ka sɔrɔlasi ninnu olu tun fagara o sɔrɔlasi ninnu ka fagali senfɛ mɔgɔ si ma Faransi ka dɛmɛ ko mɛn an tɛ Musa Mara lamɛn wa ale tun ye ɲɛfɔli kɛ Mali sɔrɔlasiw u tun bɛ u kɛlɛla sabu min na Musa Mara an k'ale lamɛn. Min kɛra tɛsi relève de don a b'a dɔn sɔrɔsiw n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan minnu bɛ terrain kan u bɛ kalo 6 kɛ terrain kan u bɛ kalo 6 kɛ sɛgɛnnafiɲɛ na bon minnu mana kalo 6 kɛ terrain kan olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛ pendant que dɔw bɛ yɛlɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ninnu nana ni mobili minnu ye ninnu b'o ta ka taa n'o ye ninnu nana ni mobili minnu ye ninnu b'o ta ka taa n'o ye relève bɛ kɛ ten de bon tɛsi ta maa min bɛ kɔrɔnfɛla dɔn dɔɔni Ansongo mara don tɛsi ni Ansongo ɲɔgɔn cɛ fleuve Niger bɛ tɛmɛ donc u bɛ relève kɛ cogoya min na relève mun bɛ na u bɛ bɔ Gao ka na u bɛ fleuve Niger jɔ fleuve Niger da la minnu bɛ bɔ tɛsi ka na n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛ na olu bɛ na olu b'u ka mobili jɔ ninnu bɛ ba tigɛ ka dɔ ninnu ka mobili ta ka taa ninnu bɛ ba tigɛ ka dɔ ninnu ka mobili ta ka segin u b'a kɛ ten de mɔgɔ ninnu kɛlen ka ba tigɛ olu bɛ nalen relève kura bɛ nalen tuma min na de o attaquera terrorisiw ma minnu bɛ ka taa sɛgɛnnafiɲɛ na o m'olu attaquer parce que minnu ye kalo 6 kɛ terrain kan olu fana entraînelen don ka tɛmɛ minnu bɛ nalen o de la minnu ye kalo 6 kɛ n'olu bɛ ka taa o m'olu attaquer minnu natɔ don kura ye olu de natɔ o y'olu attaquer bon ni relève sugu mɔgɔ 100 ni kɔ compagnie a man ka se ka kɛ ka sɔrɔ au moins hélicoptère kelen ou bien 2 tɛ sanfɛla la k'a sécuriser o yɛrɛ ye armée ka règle dɔw ye mais o ma kɛ zeyina ta la bon o ma kɛ zeyina ta la sans doute moyen ko don mɔgɔw hakili ma t'a la u ma bila sen kan nin bɛɛ bɛ ko la mais nin bɛɛ ye min ye dɔrɔn armée marayɔrɔ fɛnɛ na gɛlɛyaw bɛ yen insuffisancew bɛ yen erreurs bɛ yen incompetencew bɛ yen malheureusement halisa an b'a ɲini minnu bɛ fanga la bi u ka baara kɛ pour que ka sɔrɔsiw protéger u bɛ se ka protéger sira o sira fɛ u k'a lajɛ ka caman fara pour que compagnie kuturu plus de 100 et quelques personnes olu kana attaquer nɔgɔya la quoi parce que pour que ka se ka compagnie attaquer il faut que minnu ye attaquer kɛ olu fana ka kɛ au moins 100 et quelques personnes ou bien 200 personnes bon terrorisiw 200 personnes yɔrɔ kelen na ka sɔrɔ u ma ye bɛ gɛlɛya quoi donc an ka lajɛ ka baara kɛ nin bɛɛ kan n'an bɛna relève kɛ an ka précaution ta pour que an ka relève kana attaquer tan c'est prévu a organiser len don fɛɛrɛ caman bɛ se ka tigɛ pour que relève kana bin embuscade kɔnɔ armée tagabolow la bon o kɔni o ye fiɲɛ an bɛ se k'o fɔ fiɲɛ wɛrɛw bɛ yen fɛn caman bɛ yen mais aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ yoruguyurugu bɛ jamana fan wɛrɛ la cogoya min na a bɛ armée fɛnɛ kɔnɔ ten dɛ carburant bɛ bunaki yan fɛ maramafɛnw bɛ bunaki yan fɛ indemnitéw bɛ bunaki yan fɛ fɛn caman bɛ armée kɔnɔna la bon an mago bɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ ye sɔrɔsiw ye u ka u janto o yɔrɔ ninnu na pour que insécurité comme n y'a fɔ cogoya min na transition kɔnɔ hali n'a ma dɔgɔya sa mais dɔw kana fara kan au moins afin que transition kun bɛ cɛ élection minnu na au moins élection ka se ka kɛ conditionnel comme au moins législative sera ka kɛ cogoya min na salon parce que an mago b'o fɛn na n'a fɔra ko élection kɛra ka sɔrɔ cercle kelen cercle fila maa si ma voté maaw bɛ se ka wuli élection résultat contrôle donc il faut que u ka baara kɛ pour que insécurité dɔ ka bɔ a la o ye objectif ye transition kan ka se ka ɲini ka min atteint quoi surtout lakanabaaw de bɛ transition ɲɛmayɔrɔ la
donc excuse tɛ yen tuguni quoi minnu bɛ fanga la o man dama n'an yɛrɛ de bɛ fanga la an tɛ se k'o fɔ tuguni u k'a lajɛ halisa ka yɛlɛma don o yɔrɔ ninnu na o ye hakilina ye an bɛ hakilina min fɔ. nin ye ɲɛfɔli ye Musa Mara fɛ a ɲiningara jamanadenw de fɛ sabu nin lahalaya min bɛ an faso Mali kɔnɔ a kɛn bɛ ka jamanadenw kamana gan kosɛbɛ. an balimaw ani sunkalo tɔ tɛ bɛrɛ ni si ye tuguni jamana cakɛbondaso min ka baara ye maliden haju bɛ se ka se fɛn minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an bɛ sunkalo ɲɛsigi minnu na dunfɛnw bɛ dunfɛnw na haju ɲɛfɛnw bɛ haju ɲɛfɛnw na ni sunkalo kɔni kalo jɔlen kofɔra bɛɛ i b'a sɔrɔ sɔngɔw laadala u bɛ hakɛ min na caman bɛ fara kan cogo min dɔw bɛ se ka bɔ haju ɲɛfɛnw o kɛra dunfɛn ye o kɛra haju ɲɛfɛn wɛrɛw ye waati dɔw bɛ yen u sɔngɔw bɛ bala ka yɛlɛn cogo la yala fɛn ɲini damatɛmɛ de b'a to julaw b'a kɛ wa yala julaw yɛrɛ u se t'a la wa jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don sanni feere ko bɛ se ka hakɛya cogo min jate bɛ se ka minɛ cogo min b'a to sɔngɔw tɛ kɛ damatɛmɛ yɛlɛn ye kɛrɛnkɛrɛnniyana sunkalo ɲɛsigi la ko an ka jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnniyana u ka baarakɛ bondaso min sigilen don o sɔngɔ ko hakɛ bɛ se ka sabati cogo min sanni feere kɛbaw ani minnu bɛ yen n'u bɛ sanni kɛ a kana kɛ gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin jamanaw ma Bukadɛri Dunbiya ale ka cakɛbondaso wulila ka yaala radio ɲɛta an ka seere minnu tun bɛ kɛnɛ kan baara minnu kɛr'u fɛ min b'a to kɔlɔsi bɛ se ka sɔngɔ kana kɛ damatɛmɛ ye wulila ka yaala seereya minnu sɔrɔla kɛnɛ kan o seereya ninnu filɛ nin. ne tɔgɔ Zediɔn Danbɛlɛ cakɛdaw bɛ jago ko ɲɛnabɔli ani sɔrɔ yiribɔli kunna o ɲɛmɔgɔ de ye ne Bamakɔ. o bɛ ala kɔlɔsi wagati caman sunkalo ɲɛkɔrɔla o ye wagati min ni minɛnw sɔngɔw bɛ yɛlɛn kosɛbɛ wagati ye dala dumunifɛnw a bɛ ɲini ka caya mɔgɔ caman b'a ɲini donc ka kɛ n'o ye an ye dɔ fara an ka wulikajɔw kan an ka cɛsiri kan an ye baara daminɛ kabini san daminɛ o kɔfɛ an ye jɛkulu sigi a fɔ minnu ma ko brigade olu minnu u bɛ sɔngɔ contrôler bɛnkara minɛn dɔw sɔngɔ kan o ye gouvernement ni jagokɛlaw o ɲɔgɔn cɛ u ye gafe kɛ o la o gafe in kɔnɔ jagokɛlaw ye layidu ta k'a fɔ ko u tɛna tɛmɛ o sɔngɔw kan minɛn minnu b'o la dala dumuni fɛn minnu b'o la o bɛ tali kɛ sukaro la o man ka tɛmɛ o kilo man ka tɛmɛ 100 kan o kɔfɛ malo b'o la a bɛ fɔ o ma ko malo misɛnnin ni riz brisé non parfumé malo misɛnnin ale kilo man ka tɛmɛ 70 tulu min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan ale litiri man ka tɛmɛ 130 kan donc ni sɔngɔ minnu fɔlen filɛ nin bɛn kɛra gouvernement ni jagokɛlaw cɛ ni sɔngɔw kan an bɔra ka sɔngɔ minnu fɔ ne ta minnu bɛ ka a bɔ a sira fɛ an bɛ dɔ fara olu ka jijali kan jagokɛla fɛn fɛn n'i tɛ ka ni sɔngɔ bɔ a sira fɛ an ka brigade minnu bɛ contrôle la u bɛ ɲangi ka kɛ ni sariya ye an tɛna jɛn n'a ye mɔgɔ si tɛ taa ka nɔgɔya kɛ o nɔgɔya tɛ se jamanadenw ma an tɛna jɛn n'o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u yɛrɛ fana k'an dɛmɛ baara la n'u ye kɔlɔsili kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko ni sɔngɔ tɛ ka bɔ a sira fɛ u k'an wele ani anw yɛrɛ kelen bɛ ka baara minnu boloda an bɛna dɔ fara o kan o baaraw na to sen na hali ni sunkalo tɛmɛna. an nana jateminɛ de kɛ k'a lajɛ ni prix mun fɔra si les prix sont respectés ni prix respecteren don ni butigitigi ye prix respecté an nana o de jateminɛ parce que an yɛrɛ y'a jateminɛ prix sont respectés parce que an ma se ka mɔgɔ si sɔrɔ ka an man di fiya kan parce que an y'a sɔrɔ prix bɛɛ respecteren don puis an taara yɔrɔ o yɔrɔ an ka mɔgɔ tɛmɛna yen. an balimaw ninnu tun ye seereyaw de ye a yera k'a fɔ Mali kɔnɔ yan fɛn o fɛn n'o kɛra fɛn waleyata ye tuma caman ni an ka jamana kolatigɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka ta minisiri kunda ni olu ye fɛn fɔ kaban yanni a ka taa lajɛ kɛnɛ kan yala kow bɛ cogo di u tɛ kɛ fiyewu kow bɛ dan minisiriw ka dandegeli la k'a sɔrɔ olu bɛ kuma minnu fɔ tuma dɔ la kuma ninnu kan ka taa lasɛgɛsɛgɛ de kɛnɛ kan misali ni minisiri ko sisan ko nburu sɔngɔ bɔra 60 la ka taa 50 la o de bɛna fɔ a ye nka minisiri tɛ yaala ka taa bitigiw la ka taa jateminɛw kɛ dɔw n'a fɔ k'o tɛ minisiri ka baara ye nka sɛbɛnw bɛna d'ale ma cogo min ɲɛfɔliw bɛna k'ale ye cogo min ale bɛ minɛli kɛ n'o de ye o de la sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ n'a fɔra sisan k'a fɔ nburu sɔngɔ jiginna ka kɛ 50 ye anw minnu ye kunnafonilaselaw ye anw de kan ka yaala kinw kɔnɔ ka taa butigiw la wala ka don duw kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka yala aw bɛ muru san joli la n'olu ye min fɔ jɔnjɔn ɲana an ka kan ka minɛli kɛ n'o de ye nka tuma caman
ni faamaw ye min fɔ dɔrɔn an bɛ ɲɛfɔli kɛ o la an tɛ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ o de la jamanadenw caman bɛ yen tuma dɔw la u b'a fɔ kunnafonilaselaw ye kalabanciw de ye aw k'o tan aw k'o tan aw k'o tan tuma dɔ la anw ka kuma tɛ n'an sera kɛnɛw kan ni faamaw ye min fɔ an b'o lase aw ma nka tiɲɛ don an ka baara fana kan ka wajibi an kan ni minisiri ko sisan nin bɛ nin cogo la wala kolatigɛlaw faso kolatigɛlaw ko nin bɛ nin cogo la yan'an ka dan o ma olu ka dandɛgɛli kɔfɛ anw de kan ka taa ko sɛgɛsɛgɛ ni ala sɔnna ma nin waati nata ninnu na an bɛna maa ci kɛrɛnkɛrɛnyana min basila ye ani an ka dɔnkibaru laseba tɔw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini u fɛ u ka taa yaala an ka sugufiyɛw kɔnɔ o yɛrɛ dama tɛ koyi aw minnu bɛ yen arajo ɲɛta ka dɔnkibaru bi lamɛn mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ciden minnu bɛ yen k'a daminɛ kayi fo ka taa kidal u k'a lajɛ u yɛrɛw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yala faamaw ni jamana kolatigɛlaw y'a fɔ cogo min yala a bɛ ten jɔnjɔnna yan ni o ɲɛ fɔra ka taa jamanadenw sigilen sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la n'a fɔra sisan ko faamaw taara balo tɔni hakɛ in di karisalakaw ma an tɛna dan u ka ɲɛmaw dama ma sabu ni faamaw b'a di u b'a di maa sugandilenw de ma minnu n'a fɔra k'a fɔ olu bɛɛ hajiw bɛ maa minnu na olu bɛ olu ka baara la tuma caman n'a fɔra ko faso ye nin di a bi jira k'a fɔ a dira nka minnu n'a ka kan yala a bi di u ma wa o ɲɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fo minnu n'a ka kan taamakɛ kan ka kɛ k'olu sɛgɛrɛ u sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la k'u ɲininka a fɔra ko faso ye nin kɛ tan ko faso ye nin kɛ tan yala tiɲɛ don wa n'o kɛra tuma dɔ la hali ni tiɲɛ ma fɔ sanfɛ ni dugumamɔgɔw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ n'o kɛra a bi wajibiya faamaw kan u k'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛw ka yɛlɛmali kɛ o la min ye baloko ye hajiw bi ɲɛ fɛn minnu na min ye o ko ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra an ka faamaw fɛ min ye minisiri haruna ɲangi ye ale ye sanni feere minisiri ye an k'ale fana lamɛn ani farin dilannaw kalo fila ye nin ye an bɛ kuma na négociation na buruko sɔngɔ o kɔɲa bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ ko buru sɔngɔ tun yɛlɛnna bon buru feerelaw ani farin dilannaw u y'a fɔ k'a fɔ ko n'i y'a ye olu y'a a prix yɛlɛn parce que marché mondial blé bɛ san yɔrɔ min na ko o prix yɛlɛnna donc olu fana n'o yɛlɛnna olu fana y'a répercuté ka buru farin ani buru k'o sɔngɔ yɛlɛma o yɛlɛnni o bɛ na ni tɔɔrɔ caman ye jamana na anw ka ministère produit 11 a bɛ fɔ min ma ko produit de première nécessité an bɛ olu lakɔlɔsi kosɛbɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun mɔgɔw de b'an bolo u jɛnsɛnnen don jamana in kɔnɔ ka prix relevé ni olu sɔngɔ wulila n'a yɛlɛnna an bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que ka ɲini a bɛ se ka maîtriser cogoya min na donc nin kɔɲa in kelen an wulila ka jɔ kɛ mais n bɛ ministre des finances fo parce que n'i y'a ye an sera an bɛ yɔrɔ min na bi bon ale ye dɛmɛ caman k'an ye parce que ale ye taxe caman gouvernement a y'a introduit gouvernement sɔnna taxew ka bila minnu bɛ blé importation na o kɛra effort ba de ye gouvernement bolo quoi o kelen an fana y'a ɲini boulangersw fɛ olu fana u ka cogoya lajɛ pour que ka dɔ bɔ buru sɔngɔ na k'a segin a prix kɔrɔ la n'o ye 50 buru kala kelen 300 grammes bon ale y'a kɛ sisan an bɛ n'o kan donc u jɛnna n'a ye à partir du 1er avril kalo tile fɔlɔ a bɛna damina boulanger o boulangerie mun bɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ sɔnna k'a fɔ k'u bɛ buru feere 50 la ni buru fitinin dɔn u b'a fɔ 150 grammes o bɛ feere 25 donc bɛn kɛra o kan mais an ka kumaw na olu y'a ɲini k'a fɔ ko buru fana bɛ transporter cogoya min na o conditions ka améliorer ni buru condition de transport ma améliorer a bɛ se ka consommateurs bana bon o fana ye gouvernement ka hami ye consommateurs fana ka hami donc an bɛɛ jɛra la k'a fɔ ko o cogoya komi an kɛrɛfɛduguw y'a kɛ cogoya min na a bɛ komi Côte d'Ivoire ni Sénégal olu bɛɛ u ka buru transport cogo u y'a améliorer bon donc an fana an jɛna n'a ye k'a fɔ ko an bɛ kalo 3 d'u ma o kalo 3 in kɔnɔ buru bɛ transporter cogoya min na cogoya wɛrɛ bɛ ɲini mun bɛ valider donc désormais fɛn o fɛn bɛ buru transporter a b'a transporter o condition na pour que banaw ka jɛnsɛnni ka dɔgɔya buruko la quoi mais an ka hakili jagabɔw la an y'a ɲini u fɛ fana fɛn bɛɛ ye créativité de ye an ka fɛn caman bɛ yen a bɛ se ka bayɛlɛma a bɛ se ka dilan k'an nafa takilaw ninnu ŋomi ninnu n'olu modernisera k'u dilan cogoya dɔ la maa caman bɛ se ka choix kɛ quoi bon buru fana
u bɛna ɲinini kɛ parce que o baara tun daminɛna Mali kɔnɔ yan a mɛnna ka farine kaba mugu o ni farine ɲagami ɲɔgɔn fɛ ka buru dilan n'a ye o waati la o tun b'a fɔ a ma ko Mali buru bɛɛ hakili b'o la donc u jɛna n'a ye ka recherche mene pour que ka buru diversifier fana pour que an ka se ka choix caman sɔrɔ consommateur ka choix caman sɔrɔ quoi bon o fanfɛla o ka di anw ye kosɛbɛ parce que gouvernement ka politique o ye an ka fɛn o fɛn b'an bala yan n'an sera k'olu bayɛlɛma ka valeur dɔn la pour que an ka se ka a dun yan ani ka exporter o de ka di gouvernement ye quoi donc an bɛ k'o fɔ bɛɛ ye boulanger dɔrɔn tɛ an ka mangoro an ka sogo olu bɛɛ olu kɛ ka bagan feere a ɲɛnama feere ne anw sera ka abattoir dilan ka sogo feere kɔfɛ nafa b'a la a nafa ka bon jamana ma ni an bɛ ka mun kɛ sisan mangoro o b'o cogoya la bon gomme arabique ninnu bɛɛ o bɛɛ ye an ka fɛnw de ye quoi olu bɛɛ bayɛlɛmali o de ka di gouvernement ye an b'a fɛ investisseur Mali investisseur bɛɛ u k'i ɲɛsin o ma u ka se k'o dilan a bɛ kɛ sababu ye ka baara caman di mɔgɔ caman ma komi o usine n'i y'o jɔ i bɛna taa fɛnw san paysanw de bolo donc n'i ye fɛn san u bolo o bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ dɔ sɔrɔ u bɛ nafa sɔrɔ a la donc o de y'an ka ambition ye o de la vraiment n bɛ bɛɛ fo parce que an y'a jira k'a fɔ ko an maliyɛn damaw an bɛ se ka sigi ka fo kɛ ka bɛn fɛn kan ko gɛlɛyara cogo cogo maliyɛnw n'u ye volonté sɔrɔ n'u volonté b'u la n'u y'u sigi ka kuma u bɛ se ka bɛn fɛn dɔw kan a ka di n ye kosɛbɛ parce que maa caman tun y'a fɔ ko ne ka prix fixé forcé ne ma sɔn o forcé ko la parce que an bɛ démocratie de la bon et puis ne dalen bɛ maliyɛnw na n dalen bɛ aw boulangersw la n y'a dɔn n'an sigira ka fɔ an bɛnna fɛn kan o ka girin ni ne ministre ka sigi ka fɔ ko ne y'a ordonné nin de y'a prix ye quoi ne tun bɛ mun laɲini gouvernement tun bɛ mun laɲini ala y'o d'an ma faamuyali kɔnɔ a ma kɛ diyagoya fɛn ye a kɛra bɛnkan ye o de cɛ ka ɲi bon o de ye Mali tacogo ye Mali kura tacogo ye nin de ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka sababu d'an ye ala ka jamana basigi ala ka jamana kɔrɔta ala k'an ka jamana yiriwa merci beaucoup an balimaw nin tun ye Haruna Ɲangi ye Haruna Ɲangi de ye ministre min n'ale ye sanni feere ministre ye nka yala mburu feerelaw olu fɛla ye jumɛn ye u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Hayidara ye an k'ale fana fɛla lamɛn an bɛ communauté de presse dɔ kɛ k'a lase maliyɛnw ma carte de constatation de la filière pain n'o ye farine ko ni buru ko jɛkuluba ye ani gouvernement mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ka décision kɛ ka faamuyali don kow la parce que bɛɛ y'a dɔn diɲɛ kɔnɔ bana min bɛ yen sisan n'o ye covid a y'a to fɛn bɛɛ sɛngɔ gɛlɛyara blé alikama min bɛ san farine dilannaw fɛ o alikama prix cayara donc farine dilannaw fana olu obligera ka dɔ feere u ka prix kan donc boulangersw fana kun kan k'u ka dɔ feere u ka prix kan boulangersw fana kun y'o kɛ mais ani gouvernement y'an wele an sigira an kumana u y'a yira n na k'a fɔ jamana in bɛ gɛlɛya de kɔnɔ gɛlɛya ye tɛ kelen ye fila do peut-être fo saba parce que banako in bɛɛ b'a dɔn a bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la hali dugu minnu b'an dɛmɛ olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲinina bi n'o bɔra yen an yɛrɛ b'a dɔn an ka territoire bɛ cogo min na insécurité min bɛ yan y a le problème sécuritaire n'olu dama farala ɲɔgɔn kan vraiment a bɛ yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ donc jamanadenw vraiment u bɛ sɛgɛn la u sɛgɛnnen don dumuni fɔlɔfɔlɔ ye min ye yan bɛɛ b'a dɔn ko nburu place ba bɛ nburu dumuni ko la yan donc u y'a ɲini an fɛ an ka filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka bɛn ko la cogo min na ka kow nɔgɔya nburu ka nɔgɔya sɔgɔmada fɛ midi fɛ su fɛ nburu de bɛ dun mɔgɔda min bɛ buru dun a ka ca ni fɛn bɛɛ ye donc an y'a filɛ an n'u sigira an kumana an ye kalo 2 de kɛ a kuma na décision na an bɛ kuma dɔw fɔ an bɛ bɛn dɔw kan an tɛ bɛn dɔw kan an b'a lajɛ a bɛ bɛn cogo min na an b'o cogo filɛ min bɛ bɛn an bɛ t'o sira fɛ a laban na an ye ɲɔgɔn faamu cogo di ko min don u b'a lajɛ an fana degun mun b'an kan il faut k'o ko jateminɛ k'o dɔn an ye k'a fɔ degun b'an na an bɛ se ka kɔtɔrɔma cogo min na k'an dɛmɛ o fana sira fɛ u k'o lajɛ gouvernement mɔgɔw n'o y'an ka ministre ye a jɛnna n'a ye parce que an ye opérateur économique de ye an fana y'an ka wariw don minɛnw na ka baara kɛ walasa an ka tɔnɔ de sɔrɔ donc vraiment ale tɛ yan k'an ka baara tiɲɛ ne dɛmɛ min n'ale kɔni bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ale b'a kɛ a y'a yira a b'an dɛmɛ an yɛrɛ ye ko damadɔ ta ka bila tableau kan k'a yira a la k'a fɔ an b'a fɛ dɛmɛ ka kɛ nin ka kan a yɛrɛ jɛnna n'a ye ko a bɛ se ko bɛɛ k'a la ne yɛrɛ y'a signe dɔw ye déjà donc o hukumu kama an bɛnna
an y'a a dilan cogo dɔ la walasa pɛridi kana don an kun ka se yɔrɔ dɔ la fo k'an mago sa donc o de hakili la o de hukumu kɔnɔ an ye farine prix an y'o kɛ 4,000 ye farine de 50 kilos de farine o kɛra 4,000 ye an jɛna n'a ye farine dilannaw jɛna n'a ye prix man ka tɛmɛ o la mɔgɔ si man ka prix farine bɔrɔ feere ka tɛmɛ 20,000 francs kan 4,000 kan o kɔfɛ an y'a fɔ n ko nburu fana bɛ yen nburu o ta prix dɔ bɛ yen o y'a dan ye sanfɛ prix dɔ bɛ yen o bɛ yan jukɔrɔla la an y'a fɔ petit pain dɔw bɛ feere an ko k'olu feere 150 grammes n ko k'o feere 100 francs gros pain 300 grammes an k'o feere 200 francs i y'a faamu maintenant ne min bɛ feere guichet la revendeur ma consommateur ma o ye 50 ye buru kɔni bɛ feere bi à partir du 1er avril buru bɛ feere 50 au consommateur Mali fan bɛɛ yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la 50 de don Mali fan bɛɛ région bɛɛ kɔnɔ Bamakɔ ba kan ka taa Bamakɔ fo région bɛɛ buru ye 50 ye buru 150 grammes o kɔni o ye 25 ye bon maintenant an b'a a y'a yira l'an fana consommateur olu fana y'a yira k'a fɔ ko buru bɛ kɛ cogo min na a bɛ transporter cogo min na a bɛ minɛ cogo min na a man ɲi o ye banakisɛ de ye jamana kɔnɔ donc k'an k'o fana filɛ an y'o fana filɛ an n'u bɛnn'a kan condition minnu na an bɛna buru transporter a la pour que ka se a feereyɔrɔ la ani gouvernement y'o fɔ dɛmɛ min bɛ se ka kɛ o b'o kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ bɛ o fɛɛrɛ d'u ma k'u bilasira an yɛrɛ b'an ka proposition kɛ fɛn façon minnu b'an bolo machine façon minnu de don ou bien ne kit façon min b'an bolo an b'o proposer u ye dans 3 mois u b'o lajɛ an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ o baara bɛ se ka sabati cogo min na pour que vraiment bana ka dɔgɔya parce que jamana minnu b'an kɛrɛfɛ n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye si ye buru tɛ kɛ tan a tɛ feere nin cogo la donc an fana hali n'an ma kɛ comme olu il faut k'an fana k'u ladege dɔɔni walasa mɔgɔw ka kɛnɛya ka sabati parce que mɔgɔw b'a négliger mɔgɔw miiri la ko buru ko ye ko nɔgɔman don nɔgɔman tɛ bana caman bɛ mɔgɔw minɛ buru de don mais a tɛ se ka fɔ de a tɛ fɔ de dɔrɔn parce que n'a fɔra a bɛ population bɛɛ ja wuli bon o fɔlen kɔ an bɛnna ko la anw ye an ko an bɛ jɛkulu dɔw sigi minnu bɛ an ye bɛnna fɛn minnu kan pour que k'olu suivi kɛ u ka se ka sira sɔrɔ pour que an ka baara ka ɲɛ an bolo population bɛ buru sɔrɔ da nɔgɔ la anw fana an bɛ dɛmɛ an bɛ se ka baara kɛ cogo min na an k'an bɛ sɔrɔ dɔ kɛ min na an bɛnn'o bɛɛ kan mais ko kelen bɛ yen n bɛ mɔgɔw hakili jigin a la boulangerie tigi bɛɛ u bɛɛ tulo bɛ nin na buru prix plancher o ye 40 de ye buru man ka feere Mali kɔnɔ 40 jukɔrɔ boulangerie ye buru feere 40 jukɔrɔ Mali la n'i minɛna i bɛ ɲangi i bɛ amande sara et puis i bɛ datugu yɛrɛ définitivement ta i kɔni bɛ datugu pendant un moment parce que sariya bɛnkan ye bɛnkan de ye an kumana il faut que an ka ɲɔgɔn ka nafolo sauvegarder parce que ne mɔgɔw tora ten parce que n'i y'a ye sɛgɛn b'an na an mago salen don o ko façon de kɛlen bɛ k'a to boulangerie yɛrɛ tɛ bɔla nɔgɔ la donc a ka fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a mɛn buru n'a bɛ san ne revendeur de b'a san b'a d'u ka prix la n'a ka di a d'u ma 225 n'a ka di prix mais 200 fana o kɔni 40 jukɔrɔ a kana feere o la dɛ n'a feere o la n'i dɔnna n'a yera